Biye kari Desambre kalo kile 15 samba flani muga ani nani amunu sokole be haka jabarani so mandila anga foliba obela jile ka keni awa wakati uchuko yae ambe awla donia kuni yakwa kuna funu wakati sili bagurba kuna funu na yasa ka dansigi sirabaka kasarawla ajekulu ni anga premier ministre la Jeremy ke handabena dola foka takasi anga CNT mauye anga sariya kuramita ni oye cour des comptes andabena do oni anyogana chamana bakurba kuna funu olubena la se oma au bisimila alamsado Desambre kalo kile 14 samba flani mugani nani primature konnala comité interministériel de sécurité routière oluyo uka lasigi foloke lasigi mi keneka anga premier ministre ani anga jamana konna ministre général de division Abdoulaye Maïga tumbe a keneka uya jira ko uka lanyini koni femi yani samba flani bisabate kemekeme sarala sirabakan kasara kaseka biduru nyokona bo ala uya jira ko uka lanyini belebele femi oye ni sirabakan kasara ni akeli beta mugani duru nyokona na ko aka jinga na fota ani flala o ko mi anga premier ministre ale fene a hakinata jira ni ode mi anga bolma fe mobli bawye ko uka fero sigi senga yasamiye olu sirabaka kasara obeseka dogaya chugamina sabula ko olu sirabaka kasara beka kololo bare lase aramaduma bari maw niu beka tanya hani maw bolo fen fene beka tien o sababu yala alamsado Desambre kalo kile 5 samba flani muga ani nani sebe ka jereje so min to dalembe ala mahina na jeli baba sisugula anga CNT mauye uka lasigi min kenaka uye sariya kurata ni oye cour des comptes uye ajira ko ni sariya itali bena ke deme bare ye umma sabula ana udeme miye jamana ka nafolo uye o bara kaseka o ke ka nye chuga mina jeliya konnala kasoro nogoliya fosi o maye a barawla jagulu min sigileme yasa ka anga jamana barakelaw ka nafoluko ka olu boyoro sege ni oye okliye oliye ajira uka jatemne kono ni wakati labanununa miye anga finance inspecteur douane impôt foka tagasi anga jamana chageda nyemoma ko adoka nafolo ka anga sege sabula aboyoro madon ani fana uya jira ko ali ka soro anga barakela do beno olu koninga nafolo boyoro donendo sabula ubeka barake uwashila wa uwashide be ubolo ko okoninte anga barakela do ye wa uya jira fana ko una sege bla singa ko ukoni memifo ko anga barakela febe ni eka bangi konti konnala ni wari mimba kono ni obeta sefa wari million kemesa ba nyogona la kika bla ikuna kuna sege bolo la yasa onna folo kasabi bora yoro mina yala sa kaseka onyedo hali ka soro miye ni jekuliye don temeno na UNTM ni ale Mali barakelaw ka la fasali ton jekuliye olutuma so ni jekuli sigilima nga a sigilen kofe u yere ye aye ko tien yere la a sigili na faka bu olu ka sabula abe u deme u ka bara la wa abe bara tacogo nyuma nye jamana konna la Bureau di vérificateur ka sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ a kun ye laɲini dɔw kɛ AGEROUTE fɛ u ka baara minnu kɛra san 2017 ka taa bila san 2020 kɔnɔna la u wulila ka taa lajɛ n'a sɔrɔ ni u ye laɲini minnu kɛ u fɛ ni o sabatira Bureau di vérificateur ye a jira ko tiɲɛ yɛrɛ la a nimisi wasara sabula a taara sɔrɔ a ye laɲini min kɛ AGEROUTE maaw fɛ u ka baara min kɛra san 2017 18 19 fo ka taa bila a 20 na ko u ye caman kɛ a la u ye a jira ko u ye baara ninnu kɛ kɛmɛ sarala 75 ko o sera ka kɛ baara ninnu kɔnɔna la u y'a jira ko u kun ye laɲini 8 de kɛ u fɛ min ye AGEROUTE a ye jija ka 6 ɲɔgɔnna ka o bɔ a sira fɛ kelen o baaraw bɛ senna o ma se ka ban nka kelen dɔ o kɔni o ma se ka kɛ u fɛ fɔlɔ u bɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan yasa ka se ka Bureau di vérificateur ka laɲini ninnu ka olu sabati
USAID ani aramadenya lafasali tɔn jɛkulu ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna la olu ye barolasigi kɛ barolasigi min tɔgɔ kun ye nanzarakan na Café des droits de l'homme a kɛnɛ kan USAID ɲɛmaa danka Richard Kemball fo ka taga se Mahamadou Kassonge ni ale y'an ka ministre de la justice ani Abdul Karim Jara ni ale aramadenya lafasali tɔn jɛkulu ɲɛmaa ye olu kun bɛ a kɛnɛ kan ani maliden caman fana tun bɛ yaasa ka nin kɛnɛ in na ɲɛnɛmaya a kɛnɛ kan min ye an ka ministre de la justice ye Mahamadou Kassonge ale y'a jira ko yuruguyurugu bɛ se ka na ni kɔlɔlɔba de ye an ka aramadenya lafasali ko waleyali la a y'a jira ko don tɛmɛnenw na an ka cakɛda dɔw la min ye yuruguyurugu ye ko a ye dankari kɛ aramadenya hakɛw la wa a y'a jira fana ko ni fɛɛrɛ ma sigi sen kan ka yuruguyurugu k'o kɛlɛ ka bɔ an ka ba Maliba kɔnɔna la ko a bɛna kɛ sababu ye ka an ka jamana dafiri don n'a nataw la wa min ye USAID ɲɛmaa danga o y'a jira ko ministre de la justice ka sɔrɔ u fɛ ko tiɲɛ yɛrɛ la nin ye koba de wa ko nin b'a jira fana ko an ka ministre de la justice labɛnnen don ka u dɛmɛ nin baara in na wa ko b'a jira ko u kelen bɛ ka aramadenya hakɛw ka olu ta bala wa a y'a jira ko min ye USAID ye ko o na ni projet in financer san 5 de kɔnɔna la wa u y'a jira fana ko u ka lasigi tɛna dan nin dɔrɔn ma u na fɛɛrɛw sigi sen kan yaasa jamana in fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na ka nin barolasigi ɲɔgɔnnaw kɛ ka aramadenw ladɔnniya cogoya min na aramadenya hakɛw lafasali ko la. Kalatafili min kan ka kɛ an ka ba Maliba kɔnɔna la san 2025 kɔnɔna la an ka jamana ɲɛmaaw ye a laɲini k'u bɛna fɛɛrɛw sigi sen kan min ye sefa wari miliyari 81 ye ka o bila sen kan yaasa ni kalata ninnu o k'o bɛ se ka labɛn cogoya min na an ka jateminɛlikɛla dɔw ye a jira ko hali k'a sɔrɔ an ka jamana ɲɛmaaw ye nin hakilina ɲuman min ta ni o ye ka nin wari nafolo kasabi di an ka élection na bɛnni kama ko yala olu kɔni bɛ ɲininkali min kɛ u yɛrɛ la ko an ka jamana ɲɛmaaw ye fɛɛrɛ sigi sen kan yaasa ka lakana ka o sabati an ka jamana fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na wa wali sabula ko olu kɔni hakilina la ko kalata n'a fɔra ko kalata ko jamanaden bɛɛ lajɛlen de kan ka i sen don nin ko in na nka ko ne a fɔra ko dɔw bɛ taa kalata ka dɔw to yen nɔ ko olu kɔni hakilina la o tɛ hakilina ɲumanba ye ko olu kɔni bɛ min ɲini ko ni nafolo ko in kɔfɛ ko an ka jamana ɲɛmaaw ka fɛɛrɛ sigi sen kan halisa yaasa min ye lakana ye o bɛ se ka sabati ka ɲɛ cogoya min na Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na ani bɛɛ lajɛlen bɛ se ka i jɔyɔrɔ fin an ka kalata nata nin na. O b'an ta an ka kɔkan kunnafoni na an ka ɲɛma dɔ kun taara Madagascarikaw fɛ yaasa ka taa a baarakɛɲɔgɔn ka baara taabolo lajɛ a ka nin taama in kɔnɔna la wulu dɔ ye a kin o kɛlen kɔ u ye a ta ka na ni a ye an ka jamana kɔnɔna la nka a mago bɛ furakɛli minnu na a ma se ka o sɔrɔ o hukumu kɔnɔ u ye a ta ka segin ka taa n'a ye nanzara jamana dɔw la yaasa a ka se ka furakɛ cogoya min na nin wagati in na a ye lafiya sɔrɔ nka fɛn min y'a to ni nin wulu in ye a kin a ma sɔn ka i da don a la wa ani a baarakɛɲɔgɔn minnu fana kun taara ɲɔgɔn fɛ olu si fana ma sɔn ka i da don a ko la yaasa ka ɲɛfɔli kɛ a ko kan. Kari tɛmɛnen desanburu kalo tile 15 san 2025 CEDEAO ka lasigi min kɛra a kɛnɛ kan a kɛra ɲɔgɔn sama ba ye sabula min ye Ghana jamana ɲɛma ani Senegal jamana ɲɛma olu ye a jira k'olu kɔni hakilina la ko wagati ka di AES jamana 3 ɲɛmaw ma u ka hakili jagabɔ kɛ u ka seginni ko la ka na CEDEAO kɔnɔna la nka min ye Côte d'Ivoire, Guinée Bissau fo ka taga se Nigeria jamana ɲɛma olu ye a jira ko olu kɔni hakilina tɛ o ye ko n'i ye a dan olu ma u bɛ jɛni ni jamana 3 ka taali ye ka bɔ CEDEAO kɔnɔna la yaasa min ye basigi o bɛ se ka na jɛkulu in kɔnɔna la cogoya min na yanni CEDEAO ka nin lasigi cɛ tile damadama AES jateminɛlikɛla dɔw ye welewelemada kɛ ka ɲɛsin AES jamana ɲɛmaw ma ko u hakiliw jagabɔ ka segin ka na CEDEAO kɔnɔna la wa u ye welewelemada kɛ ka ɲɛsin CEDEAO fɛnɛ ma k'u ka fɛɛrɛw sigi sen kan ka wagati kunkurunin di AES jamana ɲɛmaw ma yaasa u ka se ka u hakili jagabɔ u ka seginni ko la sabula ko ni jamana 3 taara ka bɔ CEDEAO kɔnɔ nin cogoya in na ko olu kɔni ka jateminɛ la ko a bɛ se ka kɔlɔlɔ lase ni jamana 3 in jamanadenw ma don n'a nataw la.
ni be dan sigi an ka bi kunnafoni na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina an b'an ka dibila baarakɛbagaw sabula olu jɔyɔrɔ ka bon an ka baara in na an b'a fɔ k'Ala ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔ Ala ka sankɔrɔta di an ka finitigilakaw ma ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ don wɛrɛ ka kunnafoni di aw ma ladiriya la shukran